Bonjour, chers frères et sœurs. Que Que le Seigneur soit avec vous. Nous n'avons pas eu un culte au niveau de l'église le dimanche passé par mesure de sécurité et par les temps que nous vivons. Je vous ai demandé d'observer un culte de famille, mais de prendre aussi du temps pour prier pour notre pays. Merci pour vos prières et que le Seigneur agrée ces prières qui lui ont été adressées. Nous allons toujours continuer avec l'économie du salut que nous avons entamé depuis un certain moment. Et la fois passée, nous étions avec Joseph. Les problèmes qu'il a eus, les difficultés qu'il a eues, et nous nous sommes séparés quand il a été mis en prison. Et je vous ai promis de continuer avec vous cette réflexion. Mais encore une fois, rappelez-vous des deux songes qu'il a eus. Avec ses frères, ils étaient en train d'attacher des gerbes. Mais la gerbe à lui s'est tenue debout. Et les 11 autres se sont baissés. Deuxième songe, le soleil et la lune et 11 étoiles se sont inclinées devant lui, Joseph. Et la question qu'on est en train de chercher à résoudre, comment est-ce que ces songes vont se réaliser? Alors que jusqu'au moment où je vous parle, ce que nous avons déjà médité ne nous permet pas de présager la réalisation de ces songes. Mais Dieu est fidèle. Nous allons lire dans Genèse chapitre 41 les 12 premiers versets. Au bout de 2 ans, Pharaon eut un songe. Voici, il se tenait près du fleuve. Et voici, cette vache belle à voir et grasse de chair montèrent hors du fleuve et se mirent à paître dans la prairie. 7 autres vaches, laides à voir et maigres de chair, montèrent derrière elles hors du fleuve et se tinrent à leur côté sur le bord du fleuve. Les vaches laides à voir et maigres de chair mangèrent les 7 vaches, belles à voir et grasses de chair. Et Pharaon s'éveilla. Il se rendormit. Il eut un second songe. Voici 7 épis gras et beaux montèrent sur une même tige. Et 7 épis maigres et brûlés par le vent d'Orient poussèrent après eux. Les épis maigres engloutirent les 7 épis gras et pleins, et Pharaon s'éveilla. Voilà le songe. Le matin, Pharaon eut l'esprit agité, et il fit appeler tous les magiciens et tous les sages de l'Égypte. Il leur raconta ses songes, mais personne ne put les expliquer à Pharaon. Alors le chef des échantillons prit la parole et dit à Pharaon: je vais rappeler aujourd'hui le souvenir de ma faute. Pharaon s'était irrité contre ses serviteurs et il m'avait fait mettre en prison dans la maison du chef des gardes, moi et le chef des panetiers. Nous eûmes l'un et l'autre un songe dans une même nuit et chacun de nous reçut une explication en rapport avec le songe qu'il avait eu. Il y avait là avec nous un jeune Hébreu, esclave du chef des gardes.
nous lui racontâmes nos songes et il nous les expliqua. Genesis sura binani anikele verset kele fo tan anifla. San fila tɛmɛnen kɔ, Pharaon sugora. A jɔlen filɛ bada la. Misi tilɔle 7 bɔra baji la. U cɛ tun ka ɲi. U ye dumuni kɛ bada la burugu la. A filɛ, misi fasale 7 wɛrɛ bɔra baji la olu kɔ. U cɛ tun ka jugu. U y'u jɔ olu kɛrɛfɛ bada la. Misi cɛjugu fasalenw ye misi cɛɲuman tɔlɔlen 7 dun. O tuma la, Pharaon kununa. A sunɔgɔra ko kura ka suguntu. A filɛ, ɲɔtisan 7 bɔra kala kelen na. U kisɛlen don. U cɛ tun ka ɲi. A filɛ, ɲɔtisan 7 wɛrɛ bɔra olu kɔ. Kisɛ tɛ olu la. U jalen tun don kɔrɔnfɛ fiɲɛ fɛ. Tisan kisɛntanw ye o tisan kisɛlen ɲuman 7 kunu. Pharaon kununa ka bɔ sunɔgɔ la. A filɛ, sugun tun don. Dugu jɛlen, a ja tigɛra. A ye Misira ka filɛlikɛlaw bɛɛ ani a hakilitigiw bɛɛ wele. Pharaon ye a ka sogow lakali u ye, nka u si ma se ka u kɔrɔfɔ a ye. O tuma la, minifɛnw kuntigi y'a fɔ Pharaon ye ko, ne hakili jiginna ne ka hakɛmakow la bi. Pharaon, e tun dimina i ka jɔnw kɔrɔ. I ye ne ni buru dilanlaw kuntigi bila kaso la garadi kuntigi ka so kɔnɔ. An 2 bɛɛ sugora su kelen na. An bɛɛ kelen kelen sugora ka kɛɲɛ ni an ka sogow ni u kɔrɔ ye. Kamalen dɔ tun bɛ an fɛ yen, Hebru don. Garadiw kuntigi ka jɔn don. A ye an ka sogow lakali a ye. A ye an bɛɛ kelen kelen ka sogow kɔrɔfɔ an ye ka kɛɲɛ ni an ka sogow ye. Que Dieu bénisse la lecture de sa parole. Ala ka duba a ka kuma kalalen ye. Le verset 23 du chapitre 30, 39, n'an bɛ taa sura 39 a verset 23 k'o lajɛ. nous disait que Joseph, même en prison, était avec l'Éternel. A fɔra ko hali ka Yusufu to kaso la ani matigi tun bɛ ɲɔgɔn fɛ. Et l'Éternel donnait de la réussite à ce qu'il faisait. Ani ko fɛn o fɛn tun bɛ a bolo o bɛɛ tun bɛ ɲɛ. Après ces choses, o kow de tɛmɛlen kɔ. le verset 1 du chapitre 40, ayiwa sura 40 a verset fɔlɔ. il arriva que les chansons et le panetier du roi d'Égypte offensèrent leur maître, le roi d'Égypte. Masakɛ ka ayiwa minifɛnw kuntigi ni a ka burudilabaw kuntigi olu ye kojugu dɔ kɛ Misra masakɛ la. Et ces deux vont être aussi renvoyés en prison. O kɛra sababu ye olu 2 ka minɛ k'aw bila kaso la. Et deviennent désormais les partenaires de Joseph. Olu ni Yusufu kɛra jɛɲɔgɔn ye kaso la ye. Ils vivaient ensemble O tun bɛ ɲɛnamaya ɲɔgɔn kan. et ils faisaient tout ensemble. Ani ka fɛn bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ye. Mais au verset 5 du chapitre 40, nka verset 5 la sura 40 na. quelque chose se passe. Fɛn dɔ kɛra dɛ. Les chansons et le pantenier font chacun un songe. Ayiwa masakɛ ka minifɛnw kuntigi ni burudilalaw kuntigi olu bɛɛ kelen kelen ye ka sugun dɔ kɛ. Et ils réfléchissent longtemps, mais n'arrivent pas à comprendre ce qu'ils ont eu. U miirila kosɛbɛ o sugun na nka u ma o sugun kɔrɔ faamu halisa. Et Joseph va leur poser la question, mais comment est-ce que vous avez la mine triste aujourd'hui? Ani Yusufu bɔlen u ye. Yusufu taara ka bɔ u ye tuma ye a ye o ɲininka o kuma aw ɲɛna sisilen don mun na mun de kɛra. Ils lui dirent, nous avons eu un songe. U y'a jaabi ko a filɛ an ye sugun an sugura. Et il n'y a personne pour l'expliquer. Nka mɔgɔ si tɛ yen min bɛ se ka o sugun kɔrɔ fɔ an Et ye. Joseph leur dit, Ani Yusufu y'a fɔ u ye ko. n'est-ce pas à Dieu qu'appartiennent les explications? Yala sugun kɔrɔ fɔli tɛ Ala ta ye wa? Racontez-moi donc votre songe. A ye aw ka sugun kelen fɔ ne ye sisan. Vous voyez ici, Joseph attire notre attention encore sur sa dépendance à Dieu. Nin yɔrɔ la Yusufu bɛ an hakili sama min na o ye nin ye k'a fɔ ale ni Ala sɔ donnen don ɲɔgɔn na. Souvent, il y a des gens qui s'asseyent, les gens viennent leur raconter leurs songes, ils donnent des explications, et j'ai entendu que souvent ils peuvent faire toute la nuit.
Aywa ima ye mado la mogodo bena ube ka sugun fonye aywa amansigi ka fo kambe oluka sugun jabire adowela irba sura bika su kuru kere kono. Ben, je n'ai jamais entendu que l'un d'entre eux a dit qu'il se reposait sur l'Éternel. Nga ma delika men ko udol shira kenya fo ko abe adigida alaka. C'est comme si eux ont le savoir et ils peuvent le faire. Abe ube miri ka fo ko donia be olula aniko asebuye. Mais ici, Joseph rappelle que c'est son Dieu qui connaît ces choses. Ngani yanno Yusuf be an hagli jigi ka fo aleka ala de donike Et ba il ala. veut écouter ses songes en se reposant sur Dieu. O Yusuf be sugo nunu lame ka jigi to alaka. Les deux vont raconter leurs songes. O ni mogo flaw yu ka sugo nan kali Yusuf ye. Et au verset 12, Ani verset du 10 ani chapitre flala 40, sura binani na koni. Joseph va redire ceci. Yusuf ye afo ye ko. Pour le premier, Aya fo folo ye. les 3 sarments sont 3 jours. Aywa iye bolo saba minye oye kle saba ye. Il s'agit de l'échanson. Oye aywa minikelaw kuntigi ka sugo ne kodo. Encore 3 jours et Pharaon relèvera ta tête et te rétablira dans ta charge. Ko kle saba biko Pharaon na ita kabla ika bara la Tu kokwa. mettras la coupe dans la main de Pharaon Ina jiflendi Pharaon ma comme tu en avais l'habitude. iko itumbe delika ke chogomina. Et lorsque tu étais son échanson. Mamina ka ito i aka mufeun kuntigi yala. Mais il va ajouter autre chose. Nga aye dore Mais faraka. quand cela va se réaliser, Ko nga ni oko kira tumamina souviens-toi de moi. i hakli tonela. Quand l'autre aussi a entendu ces merveilles, le Aïwa. panetier, Buruglala kuntigi fana ye o sugo la kalime mamina. lui aussi raconte son songe. Ale fana ye aka sugo la kale Yusuf ye. Et voici ce que Joseph lui dit au Oh. verset 18. Yusuf ye min fo aye o fle ni verset 10 ani segila. En voici l'explication. I ka sugo koro fle ni ye. Les 3 corbeilles sont 3 jours. Iye tiere saba min ye o ye kle saba ye. Encore 3 jours et Pharaon enlèvera ta tête de dessus toi, te fera pendre à un bois et les oiseaux mangeront ta chair. Kle saba biko Pharaon na i kungolo ta ka bo ila ka i dlo jiri la konon na i farisogo dun. Et effectivement, ces songes se sont réalisés comme Joseph l'avait promis. Ani cho o sugo bora o chogo ma iko Yusuf ya fo chogo mi. L'échanson est revenu à sa tâche. Min fɛnw kuntigi kɔsegira a ka baara la. Le panténier a été suspendu, pendu, ani burugilalaw kuntigi ale gulonna jiri la. et le cours des choses ont continué. Ani kow taara ɲɛ o cogo la ten. C'est 2 ans après ces événements. Ɔ san 2 de tɛmɛlen kɔ nin kow kɛlen kɔ. Notre texte que nous avons lu intervient. An ye ka yɔrɔ min kala o de sera. Car Pharaon va avoir un songe. Sabula Pharaon yɛrɛ kun bɛna sogo. Nous avons parlé des vaches An kumana misiw ko la. et on a parlé des épis maigres. Ani ka kuma ayiwa ɲɔ tisa jalenw fana ko la. Et le Pharaon veut une explication. Pharaon bɛ ayiwa ɲɛfɔli ɲini o sogo ko la. Il était agité. Sabula a ja tun tigɛra. Mais personne ne put les expliquer à Pharaon. Nga mɔgɔ si ma se ka Pharaon ka sogo ninnu kɔrɔ fɔ a ye. Que faire? A na mun kɛ? Tous les magiciens, tous ceux qui savent quelque chose, ont écouté les 2 songes de Pharaon, mais pas d'explication. Filɛlikɛlaw ani hakilitigiw bɛɛ ye Pharaon ka sogo lamɛn nka u si ma se ka ɲɛfɔli kɛ. Et verset 9 Verset 9 na. du texte qu'on a lu. An ye yɔrɔ min ka verset 9. Alors le chef des échantillons prit la parole et dit à Pharaon, O tuma la minfɛnw kuntigi y'a fɔ Pharaon ye ko. je vais rappeler aujourd'hui le souvenir de ma faute. Ne hakili jiginna ne ka hakɛmakow la bi. 2 ans après, il se rappelle de ce que Joseph leur a fait quand ils étaient en prison. San 2 tɛmɛlen kɔ a hakili ka sɔrɔ ka jigin Yusufu ka ko kelen na a ye tuma min na o tun bɛ kaso la ɲɔgɔn fɛ. Quelle patience! Nin y'a dama mɔɲɔli ye dɛ. Tu es sorti, I bɔla je t'avais donné une mission, n ye ci kalifa i et ma. voilà 2 ans jour pour jour, rien ne se passe. Nka san 2 mun mɛn kɔnɔ foyi den kelen ma kɛ. Parce qu'il avait oublié. Ka d'a kan a tun ɲinɛna. Mes chers amis, sachons attendre toujours le temps de Dieu. Ne balima teriw an ka sɔn
ka ala ka wagati latigɛlen ma. Malheureusement, les difficultés font que nous sommes souvent plus pressés que Dieu. Nka kuma caman na gɛlɛyaw n'u nacogo b'a to an bɛ kɔrɔtɔ ka tɛmɛ ala kan. Mais ce que nous faisons avant le temps de Dieu ne réussira pas. Nka an bɛ fɛn o fɛn kɛ ka kɔn ala ka wagati latigɛlen ɲɛ o ti bɛn. Et ne fera que compliquer les choses Wa davantage. o bɛ taa ɲɛ ka gɛlɛya tɔ sinsin an ɲɛ. Donc, le chef des échantillons attire l'attention de Pharaon Ayiwa minfɛnw kuntigi a ye nin fɔ Faraon ye ko que quand ils étaient en prison, tuma min na k'aw to kaso la lui et le pantenier, ale ni burugilalaw kuntigi kɔni ils ont eu tous un songe. u bɛɛ kelen kelen ye sugo dɔ kɛ. Et ils étaient avec un hébreu. Ani k'aw to kaso la u ni eburu dɔ tun bɛ Il ɲɔgɔn était fɛ. aussi esclave. O fana tun ye kasoladen ye jɔn tun don. Et lui leur a donné l'explication O eburu de ye ayiwa u ka sugo kɔrɔ fɔ. et les choses se sont passées comme il l'a dit. Ani a ye kɔrɔ ɲɛfɔ cogo min na ko bɛɛ tɛmɛna o cogo la ten. Quand Pharaon a entendu cela, Maa min na ni Faraon y'o mɛn il fit appeler Joseph. a ye ci bila ko ka Yusufu wele. Et on le fit sortir en hâte. Donc o yɔrɔnin kelen u taara Yusufu labɔ kaso la. Et là, on va le préparer. Ani k'a labɛn. On va le raser. U y'a dasi di. On va l'habiller Ani ka fini kura don a la. et le présenter devant Ka Pharaon. taa a jɔ Faraon ɲɛkɔrɔ. Et verset 15, Verset 10 la. Pharaon dit à Joseph, Faraon y'a fɔ Yusufu ye ko j'ai eu un songe. ne sugora Personne ne peut l'expliquer. mɔgɔ si tɛ yan ka o Et kɔrɔ j'ai fɔ ne ye. appris que tu expliques un songe après l'avoir entendu. Nka ne y'a mɛn ko ni sugo lakalila i ye i bɛ se k'a kɔrɔ fɔ. Sans orgueil, Joseph prend la parole. Yusufu ye kuma ta majigilenya kɔnɔ. Ce n'est pas moi, c'est Dieu qui donnera une réponse favorable à Pharaon. Yusufu ko Faraon ma ne tɛ dɛ nka ala de bɛna jaabili sɛbɛman di Faraon ma. Voici, on doit Joseph. I m'a ye bolongɛnden sira Yusufu ma. Mais Youssouf et Joseph remet les choses en ordre. Nka Yusufu hali k'a sɔrɔ bolongɛnden sina ma a ye kow bila o cogo la. Bien qu'il donne l'explication, ça ne vient pas de lui. Hali k'a sɔrɔ ale bɛ ɲɛfɔli kɛ nka a b'a dɔn k'a fɔ o ti bɔ ale Mais la. les relations qu'il a avec Dieu lui permettent d'expliquer ces choses. Nka jɛɲɔgɔnya min bɛ ani ala cɛ o de bɛ ayiwa sogo ɲɛfɔli cogo di a ma. Et Pharaon raconte ce qu'il a eu comme songe. Ani Faraon ye sogo min kɛ a y'o lakali Yusufu ye. Cette vache grasse, Ayiwa misi tulɔle 7 cette vache maigre, ani misi fasale 7 les maigres qui mangent les grasses, ani o misi fasalenw ye ayiwa misi tulɔlenw dun. et encore 7 épis pleins et beaux, Ani ayiwa ɲɔtisa kisɛlen 7 et 7 épis vides, maigres, brûlés par le vent d'Orient, poussèrent après eux. ani ɲɔtisa kisɛntan 7 bɔra ayiwa kisɛmanw kɔfɛ. Malheureusement, eux vont manger les premiers. Nga o kisɛntanw ye ayiwa kisɛmanw dun. Joseph va dire à Pharaon, Yusufu ye a fɔ Faraon ye ko ce qu'a songé Pharaon est une seule chose. Faraon ye sogo min kɛ ko fɛn kelen de don. Dieu a fait connaître à Pharaon ce qu'il va faire. Ala ye a jira Faraon na a bɛna min kɛ. Les 7 vaches belles sont 7 années. Ayiwa misi tulɔle 7 o ye san 7 ye. Et les 7 épis beaux sont 7 années. Ani ɲɔtisa kisɛlen 7 o ye san 7 ye. C'est un seul songe. O bɛɛ ye sogo kelen de ye. Les 7 vaches décharnées et laides qui montaient derrière les premières sont 7 années. Et les 7 épis vides brûlés par le vent seront 7 années de famine. Misi fasalen 7 o ye adama san 7 ye. Ani ɲɔtisa kisɛntan 7 fana ye san 7 kɔngɔba de ye. Donc 7 ans d'abondance et 7 ans de famine. Ayiwa san 7 bi kɛ ayiwa dafalenya ani sɔrɔ la ani ka san 7 kɛ kɔngɔ na. Et comme je viens de le dire à Pharaon, dit Joseph, Ayiwa i ko Yusufu ye a fɔ Faraon ye cogo min. Dieu a fait connaître à Pharaon ce qu'il va faire. Ala b'a fɛ ka min kɛ a y'o de ɲɛfɔ Faraon ye. Et voici, il y aura ces années d'abondance, mais aussi des années de famine. A filɛ sɔrɔ sanw bɛ na nka kɔngɔ sanw fana bɛ na. À telle enseigne qu'on oubliera qu'en Égypte, il y a eu de l'abondance. Fo o kɔngɔ bɛ juguya fo mɔgɔw bɛ ɲinɛ k'a fɔ Et sɔrɔ kɛra il Misira. ajoute, si Pharaon a vu le songe se répéter une seconde fois, Ani Yusufu y'a perepe latigɛ k'a fɔ Faraon kɛlen ka ni sogo ye c'est siɲɛ que la 2. chose est arrêtée de la part de Dieu
et que Dieu se hâtera de l'exécuter. O b'a jira k'a fɔ Ala ye nin ko latigɛ wa a bɛna waleya. Cela m'amène aussi à dire que Joseph a vu deux choses qui expliquent la même chose. Nin b'a jira na k'a fɔ Yusufu ye fɛn fila ye nka min bɛ fɛn kelen de ɲɛfɔ. Qu'il s'agisse des gerbes qu'il a vues ou qu'il s'agisse du soleil, la lune et des étoiles, il s'agit aussi de la même chose. Ayiwa n'an bɛ miiri a ye tisan minnu ye a yɛrɛ ka tisan ni o kɔrɔ tara tɔw ta sanfɛ ani kalo ani tile ni dolow minnu sogo minnu n'a y'olu bɛɛ ye nin bɛɛ ye sogo kelen ye. Et le conseil que Joseph va donner à Pharaon, ani Yusufu ye ladili min di Faraon ma de choisir un homme intelligent et sage a ka cɛ hakilima ayiwa kodɔnba ɲini qu'il va mettre à la tête de l'Égypte a na pour min gérer sigi cette Misira kunna situation. walisa ka nin ko ɲɛnabɔ. Oui, ces paroles ont été entendues. Ɔwɔ Yusufu ka kumaw La mɛnna. balle est dans le camp maintenant de Pharaon et de ses conseillers. A bɛ Faraon ni a ladibaw de ma sisan ka ko kɛ. Faire une provision pendant 7 ans afin que la famine qui va venir 7 ans puisse être couverte. Ka suma lasago san 7 kɔnɔ walisa san 7 kɔngɔba min bɛ na o ka se ka o kunbɛn. Voyez-vous, la réponse de Pharaon ne se fait pas attendre. I m'a ye Faraon ka jaabili ma sumaya dɛ. Verset 38. Verset 38. Trouverions-nous un homme comme celui-ci ayant en lui l'esprit de Dieu? Et Pharaon dit à Joseph, puisque Dieu t'a fait connaître toutes ces choses, il n'y a personne qui soit aussi intelligent et aussi sage que toi. Faraon y'a fɔ Yusufu ye ko ni cɛ falen bɛ Faraon y'a fɔ a ka jɔnw ye ko ni cɛ falen bɛ Ala ni la an bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ sɔrɔ min ka tɛmɛ nin kan wa. Verset 40. Verset 40. Je t'établis sur ma maison et tout mon peuple t'obéira à tes ordres. Le trône seul m'élèvera au-dessus de toi. Faraon y'a fɔ Yusufu ye ko Ala ye o bɛɛ jira I la o de y'a to I bɔɲɔgɔn hakilitigi kodɔnba tɛ ne bɛ I sigi ne ka so kunna ne ka mɔgɔw bɛɛ na I kan minɛ ne na bonya ka tɛmɛ I kan masasigilan dama kɔ. C'est dire que Joseph devient la deuxième personnalité en Égypte. O b'a jira k'a fɔ Yusufu kɛra Misira mɔgɔba filanan de ye. Et il était âgé de 30 ans lorsqu'il se présenta devant Pharaon. Ani o wagati la tuma min a jirala Faraon ɲɛkɔrɔ a sisan tun ye 30 de ye. Mes amis, le chemin a été long. Ne balimaw sira janyana dɛ. À 17 ans, il a eu les songes. A ye a ka sugon fɔlɔw kɛ a san 17. Et c'est à 30 ans qu'il va être établi comme deuxième personnalité d'Égypte. Ani a san 30nan a taara k'a kɛ Misira mɔgɔba filanan ye. Mais en fait, tout le chemin parcouru, c'était pour arriver à ce point. Nka n'i ye sira taamali bɛɛ jateminɛ a bɛɛ kun ye walasa ka se nin yɔrɔ la cɔyi. Dans les tentations de Joseph, je vois une école. Tuma min na Yusufu kɔrɔbɔla n bɛ kalan sɔrɔ yen. Dieu l'a mis dans une école Ala ye a bila kalandaga la pour qu'il comprenne jusqu'où les propres frères peuvent haïr. walasa a ka faamu ko hali I yɛrɛ baden balimaw bɛ se ka I kɔnɔya cogo min. Jusqu'où, en tant qu'esclave estimé, on peut tomber dans un piège qui nous amène à la prison. K'a jira la k'a fɔ hali k'a sɔrɔ I ye jɔn ye jɔn min ni a man ka di ko I bɛ se ka taa I yɛrɛ sɔrɔ kaso la. Mais même dans la prison, Joseph expérimente la présence de Dieu. Nka hali ka Yusufu to kaso kɔnɔ Yusufu bɛ Ala ani Ala cɛ jɛɲɔgɔnya a b'o sabati. Les chansons l'a oublié là-bas pendant 2 ans. Masakɛ ka minfɛnw kuntigi ɲinɛna a kɔ san 2. Mais il est resté patient, Nka a muɲulen tora endurant, a muɲulen jijalen tora travaillant comme il faut k'a ka baara kɛ I ko a ka kan ka kɛ cogo dans min sa situation. a ka waati kɔnɔ. On ne voit nulle part qu'il s'est mis à pleurer sur son sort. An m'a ye yɔrɔ si ko Yusufu y'i da kɛ damakasi ye a yɛrɛ kungo On la. n'a vu nulle part qu'il est arrivé à un moment donné où il a douté même de Dieu. An m'a ye yɔrɔ si k'a fɔ ko wagati kɛra ko Yusufu sigara Ala la o ma ye fiyewu. Donc, non seulement il va être établi comme deuxième homme fort du pays, Yusufu laban nana kɛ ayiwa Misira mɔgɔba filanan ye. mais Pharaon va lui donner sa fille en mariage. Nka ka fara o bɛɛ kan Faraon bɛna a denmuso di a ma furu la.
de ce mariage naîtra 2 fils. Ayiwa o furu kɔnɔ u ye denkɛ 2 sɔrɔ. Et l'un porte le nom de Manassé. Denkɛ fɔlɔ tɔgɔ ye Manasse. Car dit-il, Dieu m'a fait oublier toutes mes peines et toute la maison de mon père. O kɔrɔ ko Ala y'a to ne ɲinɛna ne ka tɔɔrɔ kow kɔ ani ne faso kɔ. Et le deuxième fils portera le nom d'Éphraïm. Ani denkɛ 2nan tɔgɔ kɛra Efraim ye. Dieu m'a rendu fécond dans le pays de mon affliction. A ko Ala ye ne jidi ayiwa ne tɔɔrɔ jamana kɔnɔ. Dans le pays de mon affliction. Ala ye ne jidi ka ne to jamana kɔnɔ ne tɔɔrɔ la min na. Et les 7 années de famine commencèrent à venir. O kɔ ayiwa san 7 kɔngɔ y'a daminɛ. Ainsi que Joseph l'avait annoncé. I ko Yusufu tun y'a kofɔ cogo min. Après les 7 ans d'abondance, Ayiwa sɔrɔ san 7 tɛmɛlen kɔ. les 7 années de famine commencent. Ayiwa san 7 kɔngɔba y'a daminɛ. Dans tout le pays. O kɛra jamana bɛɛ la. Mais dans tout le pays d'Égypte, il y avait du pain. Nka Misira jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔ buru tun bɛ yen. Quand tout le pays d'Égypte fut aussi affamé, Nka tuma min na ni kɔngɔ y'a daminɛ ka se Misira jamana bɛɛ ma. les gens vont crier vers le pharaon Mɔgɔw ye u ɲɛsin Faraon ma. pour avoir du pain. Walisa ka se ka balo sɔrɔ. Mais Pharaon dit à tous les Égyptiens, Nka Faraon y'a fɔ Misirakaw bɛɛ ye allez ko plutôt vers Joseph aw ka taa Yusufu bara. et faites ce qu'il vous dira. Ani a mana fɛn o fɛn fɔ aw ye aw ka o kɛ. Quelle honnêteté! Nin y'a dama tilennenya ye dɛ. On peut dire que le pharaon aussi a honoré sa parole. An bɛ se k'a fɔ ko ɔwɔ Faraon ye a ka kan dilen bonya. Il y a des gens qui vous mettent en position de responsabilité, mais font tout à votre place. Nka dɔw bɛ yen nɔ u bɛ aw bila baara la ka jɔyɔrɔ di aw ma ka tila ka aw jɔyɔrɔ baarakɛta bɛɛ ta. Ou on vous place en position de responsabilité et on n'a pas confiance à ce que vous faites. Wala u bɛ jɔyɔrɔ di aw ma nka u danaya tɛ u la i ta fan fɛ. Mais ce n'est pas le cas de ce pharaon-là. Nka o tɛ ni Faraon ta cogo ye dɛ. Allez vers Joseph A ye taa Yusufu et fɛ. faites ce qu'il vous dira. Ani a mana fɛn o fɛn fɔ aw ye aw ka o kɛ. La famine régnait dans tout le pays. K'a filɛ kɔngɔ bɛ dugukolo fan bɛɛ Et la. Joseph ouvrit tous les lieux d'approvisionnement. Yusufu ye ayiwa jiginɛw belebelebaw bɛɛ Il dayɛlɛ. vendit du blé aux Égyptiens. Ani ka suman feere Misirakaw ma. Et la famine augmentait dans le pays d'Égypte. Nka o y'a sɔrɔ kɔngɔ b'a la ka sɛbɛkɔrɔ wayiba ayiwa Misira jamana kɔnɔ. Et de tous les pays, Ani jamana wɛrɛ tɔw bɛɛ la. on arrivait en Égypte pour acheter du blé Mɔgɔ tun bɛ bɔ jamana wɛrɛw bɛɛ la walisa ka na ka buru san Misira. auprès de Joseph. Ka na o san Yusufu fɛ. Car la famine était forte dans tous les pays. Sabula a wagati la dugukolo kan kɔngɔ barika kun bonyana kosɛbɛ. Ici s'ouvre une grande parenthèse. Ayiwa nin ye a dama fantaraba dɔ dayɛlɛlen ye. Il a été trahi par les siens. Yusufu fɛmɔgɔw ye a janfa. Il a été vendu. U y'a feere. Il s'est retrouvé chez Potiphar. A taara i yɛrɛ sɔrɔ Potifari ka so. Dans l'abondance, il a été jeté en prison. K'a to Potifari fɛ yen sɔrɔ kɔnɔ u y'a fili ka taa kaso L'Éternel est la. resté fidèle. Nka matigi tora kantigiya De la la ye. prison, il se retrouve au trône. Nka ka bɔ kaso la a nana a yɛrɛ sɔrɔ masaya la. Et tous les pays ont maintenant faim. Nin wagati in na sa ka na ye k'a fɔ kɔngɔ de bɛ diɲɛ kɔnɔ dugu mɔgɔw bɛɛ la. Même là où Jacob et ses enfants résident, la faim est là. Hali yɔrɔ min na Yakuba ni a denw sigilen tun do yen kɔngɔ sera olu fana ma yen. Ils ont tout fait, mais la faim est là. U ye fɛn bɛɛ kɛ nka kɔngɔ ma ban. Ils ont essayé d'élever les regards. U ye u ɲɛw kɔrɔta. Où doivent-ils partir? U na taa min. La prochaine fois, nous reviendrons sur cela. Siɲɛ wɛrɛ an n'an da don olu la. Et ceci nous permet de comprendre O de b'a to an ka faamu ko que maintenant, il est hissé à une position. ko Yusufu yɛlɛlen filɛ nin ye jɔyɔrɔ la. Le gerbe est maintenant debout. Ayiwa tisan min n'a y'o sigiyɔrɔ n'o ye o de wulila k'i jɔ. Et comment est-ce que les frères et les autres parents vont vivre cette situation de calamité? Ani a balimaw ani somɔgɔ tɔw olu bɛna u yɛrɛ ye nin ko tɔ kɔnɔ cogo min na. Ils n'auront d'autre solution que se tourner vers l'Égypte. Fɛɛrɛ wɛrɛ foyi tɛna sɔrɔ o bolo ni ka i ɲɛsin Misira ma tɛ. Or, en Égypte, c'est celui qu'ils ont vendu qui est l'homme qu'il faut pour être servi. K'a sɔrɔ Misira
mimbe oyuka ma ferlende wa odebna se kanyoma. Et que fera Joseph? Oh, Yusuf bena munke. Je vous laisse ici. Mbe aublaya. Passez le reste de la semaine à réfléchir Ayetanye drokun to kono ka hakli jagaboke à cette situation. ni walekelela. Et le dimanche prochain, Timasi nata ni ala quand nous janana allons nous retrouver, ni ayenyon strotuni. nous allons aller encore en abondance dans nos réflexions Anatanye ni anga hakli jagaboye. par rapport à ces songes que les frères n'ont pas aimés et que les parents n'ont pas aimés. Ka nyesi Yusuf ka suko keduma suko minuma be akoroma minuma be hali amasauma. Dieu continue à régner. Ala beto masayala. Que le Seigneur vous bénisse. Matiki ka dubawe. Prions. Ankala deni. Seigneur, nous te disons merci pour ces moments où tu règnes. Nous avons passé en revue une situation que l'Égypte a connue. Mais au sein de ce peuple, tu as guidé et dirigé un de tes serviteurs qui va trouver grâce aux yeux du Pharaon à travers le don que tu lui as accordé. Et à travers ce don que tu lui as accordé, il va être une solution pour les difficultés et les problèmes de ce pays. Seigneur, aujourd'hui, notre pays ne se porte pas bien. Nous te prions afin que les différents dons que tu as donnés à tes enfants dans le Mali, que ces dons puissent œuvrer ensemble pour que la paix et l'unité reviennent. Amen. Pour que les cœurs se retrouvent. Amen. Et que nous puissions nous donner la main pour bâtir et construire. Amen. Seigneur, ce qui est impossible aux hommes est possible à toi. C'est pour cela qu'aujourd'hui, ton Église se tourne vers toi, afin que tu apportes la solution idoine aux difficultés et aux problèmes que nous connaissons aujourd'hui dans notre pays. Comme tu as résolu le problème égyptien, oui Seigneur, viens à notre secours pour résoudre le problème malien. Et nous savons que tu vas le faire à cause de ta fidélité. Ta parole est claire. Si ton peuple sur qui est invoqué ton nom s'humilie, te prie et cherche ta face, tu agiras. Et tout le peuple malien aujourd'hui tourne son regard aujourd'hui vers toi, Dieu, afin que tu nous apportes la solution. Gloire et honneur au nom du Dieu de Jésus-Christ. Amen. Amen. Que la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ, l'amour de Dieu et la communion du Saint-Esprit soient avec vous. Amen. Amen. Bon dimanche.